Karamɔgɔkɛ n ce e de Bajaga ne de ye Bajaga ye o ti baasi e de y'i ŋaniya jira k'a fɔ ko ni mɔgɔ min gagnera chaîne garantie la Wananta Musa mɔgɔ min mana gagner dɔ bɛ Musa b'o di e yɛrɛ bɛ turu baara kelen fara kan o y'i ka ŋaniya jira ye ani ka dusukunda jira sirifukɛ kanu kama an bɛ ɲininkali fɔlɔ e yɛrɛ la ordinateur tɔgɔ bamanankan na i ti ɲɛma i k'o fɔ yan. ordinateur kɔni ne b'a dɔn ni fɛn min ye kabako machine ye dɔrɔn a tɔgɔ ye kabako machine. o tuma i ti fɛ k'i yɛrɛ ka tulu ta. n tɛ fɛn min dɔn n bɛ hakilila kɔni fɔ a la n bɛ fɛ k'a ta dɛ n'i yɛrɛ ta n b'a di muso ma o b'a mun kɛ. o ti problème kɛ Bajaga a ɲininkali ma sɔrɔ dɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci Bajaga merci pas de problème. karamɔgɔkɛ an ce. awa n ce. baasi t'i la. alhamdulilah an bɛ ala tanu. alhamdulilah bi ta ye sponsoru ɲininkali ye Musa an ne bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ ɲini ka kalo 2 kalo 3 bɔ ka sababu kɛ ko sirifukɛ kanu min b'i la ani i bɛ fɛ ka ko kɛ Haidara ko la o de y'a to y'an dɛmɛ chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 i y'o di 20 d'a ma n'i y'o calculer wari bɛ t'i jɔ 80,000 la Musa e de y'o di an ma kan k'o di mɔgɔw ma fufalaki chaîne kun dalen don nka taba t'u la fɔlɔ 4 de sɔrɔla n'ala sɔnna a ma a tɔ 6 bɛ yen a tɔ 16 bɛ yen ni ala ye maa minnu garisɛgɛ a tɔ la olu n'a sɔrɔ Musa bi ɲininkali bɛ fɔlɔ e yɛrɛ fana na an ko nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye k'a to boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ ani kabako ye dɛ cɛkɔrɔba n'a bɛ boli la tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni y'o kɛ fo n'a kɛra bolimafɛn ye dɛ bolimafɛn sen 2 kɔni n'ale bɛ boli la kɔni a bɛ taga nka n'i y'a bila dɔrɔn n'a jɔlen don n'i y'a bila a bɛ bɔ ka bin o kɔni ne ka hakilina ye. i ka ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ nka i ka jaabi ɲɛna nka i ka pɛridi yɔrɔ kɛla min ye e ma bolimafɛn tɔgɔ fɔ Musa ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji merci merci Gurubinɛ an ce. nse ça va. kɔri baasi t'i la. walayi baasi foyi tɛ n na. ɲininkali dɔ de bɛ ne bolo n'i y'a jaabi chaîne garantie Wananta bɛ d'i ma Bajaga fana ko k'a bɛ tulu baara kelen d'a kan tulu baara min ni produit t'a la chaîne donnen kɔfɛ k'o mun Bajaga ko k'a b'o kɛ ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye ordinateur tɔgɔ bamanankan na i ti ɲama i k'a fɔ yan. bon n t'o dɔn. tuma bɛ jumɛn dɔn. dɔ wɛrɛ fɔ kɛ. Gurubinɛ an ti dɔ wɛrɛ fɔ koyi komi i kun ka dɔ wɛrɛ fɔ layidu don dɔrɔmɛ 90 bamanankan 90 bamanankan i b'o dɔn wa. ayi n t'o fana dɔn. i t'o fana dɔn. Gurubinɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira n na merci ala ka sɛ wɛrɛ jira n na ala ka sɛ wɛrɛ jira n na an b'a d'aw ma merci. an ka taa a ka yan. Gurubinɛ an ce. somɔgɔw bɛ di. baasi foyi t'i la e yɛrɛ dun. baasi foyi tɛ n na. ni ne ye chaîne garantie Wananta kelen d'e ma o bɛ diya ye. toro. Bajaga i b'a dɔn. n bɛ Bajaga dɔn kosɛbɛ. ale y'a ŋaniya fara Musa ka chaîne kan ko ni maa min gɛnna a bɛ tulu kelen d'a kan Musa yɛrɛ kama ani sirifukɛ bonya kama donc n'i gɛnna ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye e b'i dɔrɔmɛ 90 dɔn bamanankan na. ne t'o dɔn. ne t'o dɔn. i t'i débrouiller dɔɔni ko ne tɛ fɛ ka chaîne sɔrɔ wa. ne bɛ fɛ ka chaîne sɔrɔ mais question in ka gɛlɛn toro. Gurubinɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira n na merci patron an ce. man ce. baasi foyi t'i la. baasi foyi tɛ n na alhamdulilah ɲininkali dɔ bɛ yan n'i y'a jaabi chaîne garantie Wananta Bajaga ko k'a fana bɛ tulu fara a kan n'o farala chaîne kan ka taa di muso ma e ko labɛn wɛrɛ bɛ yen kɔfɛ bilen. non foyi t'o kɔfɛ. merci e bɛ 90 dɔn bamanankan na. 90 100 tan. 100 o ye jumɛn. o de y'a bamanankan ye. 80 ye 100 tan o ye. karamɔgɔkɛ e kɔni t'a dɔn e bɛ min fɔ bilen. a bɔn n kɔni bolo n k'o y'a ye. o tɛ ni chaîne ni turu kɔni t'ale k'e to yen sa ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci merci. karamɔgɔkɛ n ce. b'an ce. baasi foyi t'e la. baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi walayi n bɛ ala fo ala barika da. ni ne ye chaîne garantie Wananta kelen d'e ma k'e ka taa di muso ma est ce que fɛn bɛ diya e ye k'o bɔ. o ka di ye trop o diya ye trop walayi. i ti ɲama i ka dɔrɔmɛ 90 bamanankan fɔ n ye 90 bamanankan i k'a fɔ n ye. 90 bamanankan ou bien 90 bamanankan de. dɔrɔmɛ 90 bamanankan. o 90 de ye. bon vraiment ne kɔni hakili kɔni ye 90 bamanankan o ye 90 de ye quoi. i b'a dɔn jamu duman. Kulubali.
Kulubali ma fa donzo ni ye bamanankan kura wɛrɛ jaabi ma sɔrɔ ala ka cɛ wɛrɛ yira na merci karamɔgɔkɛ an ce Manje. basi foyi t'e la Bashi foyi tɛ na alhamdulillah. siyɛni wananta ne ne y'a di e ma k'e ka taa di madame ma est ce que fɛn bɛ diya e k'o bɔ A ka di n ye. A ka di n ye. a ka di ye i ti ɲama nin ye cɛkɔrɔba dɔ de k'a to bolila a ti bi fo n'a y'a jɔ nin ye cɛkɔrɔba kabakoma ye dɛ i ti ɲama ko kɔrɔ fɔ an ye K'a to boli a tɛ bi fo n'a y'a jɔ. Aa. O ye jinɛ ye. N'a y'a to boli la a bɛ jɔ. O ye jinɛ de. ala ka cɛ wɛrɛ yira an na merci ni fana ce karamɔgɔkɛ an ce N b'a ni ce basi t'i la tɔɔrɔ foyi tɛ n bɛ ala tanu n bɛna ɲininkali dɔ k'i kun n'i y'a jaabi n b'i ci Musa Danbɛlɛ ma i b'a dɔn wa siyɛni feerela waritigiba don n'i ci a ma a bɛ siyɛni garanti d'i ma 4000 ta kelen i bɛ t'o di madame ma a bɛ diya i ye wa o bɛ diya n ye kosɛbɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ i ti ɲama i ka bamanankan ordinateur tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na ordinateur tɔgɔ ordinateur bamanankan n t'o dɔn i t'i banba a n t'o dɔn ne tɛ ordinateur tɔgɔ dɔn bamanankan na dɛ karamɔgɔkɛ ala ka sɛ wɛrɛ yira n na merci tɔɔrɔba an ce n b'a ni ce basi foyi t'e la basi foyi tɛ n na ɲininkali dɔ de b'i denkɛ bolo a bɛna tegu i la n'i y'a jaabi siyɛni garanti 1000 ta m'a d'i ma i bɛ taa di n ba ma so n y'a dɔn yɔrɔ bɛ sɔn ka diya e ye o bɛ diya n ye a diyala n ye i ti ɲama i ka ordinateur tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na ordinateur Jatala Jatala e k'o ti photo ye sa ala ka sɛ wɛrɛ yira n na ne fa i ni baraji han merci karamɔgɔkɛ an ce Basi foyi tɛ Musa. Basi foyi tɛ yen. basi foyi tɛ yen n ka siyɛni d'i ma dɔrɔn i ka taa di madame ma problème foyi t'a la. i ti ɲama i ka ordinateur tɔgɔ fɔ bamanankan na I ma ordinateur ta fɔ de o cɛkɔrɔba ta. Bon ordinateur ta kɔni n t'o dɔn dɛ n t'o dɔn dɛ. a tun bɛ t'i fɛ madame ka bari wa n b'a fɛ ka bɛrɛ mais n kɔni t'o dɔn kɔni. karamɔgɔkɛ ala ka sɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji merci an ce n b'a ni ce basi tɛ e la wallahi basi foyi tɛ n na ni ne ye siyɛni garanti 1000 ta n y'a dɔn wari ka ca dɛ non o bɛ di saw ma a tɔgɔ ye saw de ya n b'o d'i ma sisan i ti 90 fɔ n ye bamanankan na 90 bamanankan na bon tiɲɛna ne t'o dɔn tiɲɛna ne t'o dɔn o tun bɛ t'i fɛ saw ka bari wa n bɛ fɛ saw ka bari yɛrɛ de mais ne t'o dɔn ala ka cɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji merci an ce awa ça va basi tɛ yen alhamdulillah foyi tɛ n y'a dɔn e kɔni tɛ cɛ ka na ye kɔni non n tɛ cɛ ka na ye i ti ɲama ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a tɛngu i la n'i y'a jaabi n bɛ siyɛni garanti 1000 ta kelen d'i ma i bɛ taa di madame ma so o bɛ diya e ye o bɛ diya n ye kojugu ordinateur tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na ordinateur non tiɲɛ yɛrɛ la n t'o tɔgɔ dɔn o tuma na i bɛ mun dɔn a ko min kun bɛ fɛ ka min jaabi a ye 90 tɔgɔ min fɔ quoi 90 fɔ n ye bamanankan na bon ne ka jate la 90 kɔni silamɛya 110 silamɛya 110 bamanan 110 quoi bamanan 110 o tuma mun b'i ja la mun b'i ja la jumɛn la e y'a yɛlɛma yɛlɛma o a ne ko bamanan 110 ɲɔgɔn quoi bamanan 110 bamanan 110 i y'a jɛ i banba siyɛni a kun ka di ne ye n k'a d'i ma i k'a di madame ma nka ala m'a latigɛ ni baraji han merci an ce n ce basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na alhamdulillah i ti ordinateur tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na ordinateur tɔgɔ bamanankan na ne bolo machine machine ye mun ye bon bɛɛ n'a ka hakilina tɛ n'i ye mɔgɔ ɲininka hakilina min b'a fɛ ka fɔ i b'o hakilina de fɔ ne kɔni bolo o de don i ka jaabi ma ɲɛ ala ka sɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji han merci merci an ce n b'a ni cɛ basi foyi t'e la basi foyi tɛ yen ni ne ye siyɛni garanti 1000 ta kelen d'i ma k'i ka taa di madame ma a bɛ diya ye a bɛ diya n ye kojugu a bɛ diya n ye a bɛ diya ye kojugu a bɛ diya n ye i ti ɲama i ka ordinateur tɔgɔ fɔ ne bamanankan na ordinateur tɔgɔ subhanal machine
subahana manzi manzi kɔni b'a laban na ala ka cɛ wɛrɛ yira na i ni baraji merci an cɛ amani cɛ yɔrɔ basi foyi t'e la non basi foyi tɛ na est ce que sugu jala bi sugu alhamdulillah a jala n ye i t'i ɲɛma i ka 90 tɔgɔ bamanankan na i k'o fɔ ne ya 90 wa o ye o ye bamanan dɛbɛ 4 ani dɛbɛ 1 bamanan dɛbɛ 4 ani dɛbɛ 1 n ye bamanankan kura ye sa kɛ non bamanankan kura tɛ karamɔgɔkɛ a ma sɔrɔ ala ka sɛbɛrɛ yira na i ni baraji merci an ce karamɔgɔkɛ nba aw ka kɛnɛ alhamdulillah ma ala tanu alhamdulillah i yɛrɛ dun basi foyi tɛ na ne ni chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 Musa Danbɛlɛ y'o d'a ma maa o maa mana gagné an k'a d'o ma o k'a kɛ o k'a di madame ma a k'a pari n y'a dɔn o bɛ diya ye kojugu o ka di n ye kojugu i t'i ɲɛ ma ordinateur tɔgɔ bamanankan i k'a fɔ ordinateur bamanankan o ye tileba de ye tileba jaabi sɔrɔla ni baraji jaabi sɔrɔla ni jaabi sɔrɔla i b'a wele k'i gagné n'ala sɔnna ma i b'a sɔrɔ ye Musa Danbɛlɛ ni baraji a jala ye baraji i ka carte yira nin na awɔ appelé voilà merci ne fa an cɛ basi foyi t'e la karamɔgɔ bɛ basi alhamdulillah ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma ko ne k'i ka taa di maa ma so n yɔrɔ a bɛ diya ye a bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ i t'i ɲɛ ma nin ye cɛkɔrɔba dɔ de k'a to boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ nin ye cɛkɔrɔba kangarangaki ye dɛ i t'i ɲɛ ma i k'o jaabi fɔ n ye cɛkɔrɔba min bɛ boli a bɛ boli n'a bɛ boli a ti jɔ a ti bi o cɛkɔrɔba in yɛrɛ kɔnɔ guwasa dɛ cɛkɔrɔba min bɛ boli a ti bi o jɔlen bɛ o cɛkɔrɔba jɔlen ye koyi ganto kɔrɔ dɛ n den e yɛrɛ k'o fɔ ne ye e k'o kɔrɔ fɔ dɛ ne fa i ni baraji n'ala sɔnna ma i den b'a f'i ye ala k'a ni sara i ni baraji merci i ni baraji merci o jala n ye karamɔgɔ an ce an ce yarɔ basi foyi t'e la alhamdulillah basi foyi tɛ na ɲininkali dɔ bɛ ne bolo ni y'a tɛnku i la n'i y'a jaabi Musa Danbɛlɛ ka chaîne garantie bɛ 4000 n b'o d'i ma i bɛ t'o di madame ma yarɔ o bɛ diya ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ nin ye cɛkɔrɔba dɔ de n'a bi boli bi komi a k'a fa n'a bi boli a ti bi fo n'a sɛbɛkɔrɔ jɔ la i ti ɲɛma i k'o fɔ yan ne bɛ min dɔn na denmisɛnninw min sɛbɛ waran quoi u bɛ fɛngɛ don an na ka pɔndi goyan na ka n'u bolila n'a ye fiɲɛ fɛ a bɛ munumunu mais après n'u jɔra a bɛ jɔ ne b'o de dɔn awɔ o fana y'a jaabi dɔ ye nka anw kɛn bɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka cɛ wɛrɛ yira na merci ni baraji ni baraji merci n balima siri fila filɛbaw an bɛ aw fo hali bi ka waleɲuman dɔn nin ye an ka tako filanan kɛnɛ ye tako filanan min ni an y'an ka yaala kɛ ka ban jaabi min bɔra yaala kɔnɔna na an bɛna o de da aw tulo kan an y'a fɔ aw ye siɲɛ caman ko tun ka dabɔla ka se ka maaw la nisɔndiya ka se k'u walawala ka se ka ka u hakili jigin kokɔrɔ la kokɔrɔ minnu tɛmɛna ni ka tila k'u la nisɔndiya ni donbolo ye n'an kanubaw n'an dɛmɛbaw ye donbolo minnu d'an ma k'a di aw ma balimaw ɲininkali tun ye 3 ye ɲininkali fɔlɔ an ko ordinateur tɔgɔ bamanankan na ɲininkali filanan an ko nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye k'a to boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ an ka ɲininkali sabanan a n'an laban an ka dɔrɔmɛ 90 tɔgɔ bamanankan na jaabi ma sɔrɔ ɲininkali kelen de jaabila ɲininkali min jaabila o de ye ordinateur tɔgɔ bamanankan o de ye tilebaga ye tileba bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ordinateur tɔgɔ ni maa o maa ye ngo kalan dɔn ka da kosɛbɛ n'i bɛ ngo kalan ka ngo matarafa i bɛ ordinateur tɔgɔ sɔrɔ bamanankan na n'o de ye tileba ye tilebaga i n'a fɔ subaga bɛ cogo min na o fana ordinateur tɔgɔ bamanankan na jaabi de ye tilebaga ye balimaw maa min y'a sɔrɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn président dɔ don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka barikada a ka hakiliɲumanya min ni a ye maaw nafa la an b'a fɔ kosɛbɛ balima hali bi ɲininkali tɔ ye 2 ye n'ala sɔnna a ma n'ala ye siɲɛ wɛrɛ yira n na an bɛ o ɲininkali 2 ta ka dugu yaala n'a ye ni ala ye maa min garisɛgɛ a la an b'a fɔ ko ala ka siɲɛ wɛrɛ yira ne ni aw la wasalam. Chuka!